Bismillah Hotel Lafia la Niko Hotel Lafia wulikajɔw bolodalen do walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye Hotel Lafia Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installé min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan Hotel Lafia. Hotel Lafia ale filɛ ni Sevare Bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigi o carré fɛ mètre 200 bɔɲango Hotel Lafia ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 Hotel Lafia référence do. En Balma, on est commission des agences du voyage du Mali. Mali agent de voyage ou commission ba. Kuba ni malien befe ni ya leini ka fo kata hejila ika wuli kati to sebe agence la agence mimbe ni ya kanu ko kadaka 2026 hiji ko Saudi kleme ka sharia gelembata le 31 décembre 2025 no ya so mo min to ma sebe abena gelade o de koso agence ka tomba no de commission ye kuba ni malien befe ko wuli kuma don o de ka usan singa de ko agence bɛɛ kelen bɛ k'i ka dayɛlɛ ka maliyɛnw kunbɛn cogoya min na tɔgɔ ka sɛbɛn joona o de kosɔn ne min y'a laɲini k'a fɔ i bɛna taa hiji la walima k'i ka maa bila ka taa k'i ka wuli ka bɛn sisan ka boli ka taa agence bɛ yen k'a fɔ n'i y'a kanu n'a ka baara taabolo y'i diya tɔgɔ sɛbɛnw i ka taa kɛ nin tun ye kunnafoni ye an ye kunnafoni min sɔrɔ ka bɔ Mali agent de voyage ka tɔnba la n'an k'a ma k'a fɔ commission. Allah ka faamuya ko ɲuman di an ma. Assalamu alaikum. La sharika lak. Festival Grillade de volaille neni ya tako foloi kama mafon nyalama anu ujenni chiew kamiu pigeon lokulubau tongonou kono sogontiu dugu fata se kai nani wonoma abara bela jelin labena association tom dollar AMSTD ani radio kleduka barakenyuan konnala intako foloi abedamne novem kalo tle mugani woro kafuri atli bisaba Samba fla ani mogani duru terrain shaba min fleni lafiabu a yoro manja monima kabral oyerela aw muniye kamama fen marabagaw ye aw muniye kamama fen tobi bagaw ana jeni bagaw ye sheje naw na nyonaw aw kana sigi tugoshila awe aw bolo fon lakodon kana aw togosebe di nyogon kumben bele bayna na ankoma festival Grillade de volaille ni aw mogobe kuna funu ngorawla aye wele yike 76 42 42 02 Walman 65 88 72 76 Plakasuma au Teremani Ayewili Jona kana ausgiro mamine ni festival Grillade de volaille den faya minan sigilimbe cheba min koro oye shaka aliseni kamaraye président délégation spéciale communicatif kono a dembaya mina madame Diallo Jarafa Gakuye promotrice lycée Bedi Kunanji Mbadeu festival Grillade de volaille nabe kamama fon kofo ni atako foloi akona to tokoshila ningala kale awiye Cakɛda mun sigilen bɛ adamaden tɔgɔ la kunnafoniya lakanali kama Mali la n'a bɛ f'a ma ko autorité de protection des données à caractère personnel APDP u kɛlen don ka wulikajɔba daminɛ Bamakɔ suguba kɔnɔ
wulikajɔ in laɲini ye jumɛn ye ka ɲɛfɔli kɛ ka fɛsɛfɛsɛli kɛ ani ka suguba kɔnɔ mɔgɔw dɛmɛ ka formalite déclarative ka se ka o musaka sara ka sɔrɔ ma wuli ka bɔ o sigiyɔrɔ la formalite déclarative bɛ se ka ta vidéo surveillance kan a bɛ se ka ta gestion clientèle kan a bɛ se ka ta gestion de la paix kan o n'a ɲɔgɔnna caman missionnaire ninnu u labɛnnen don APDP gilet la ka APDP badge d'u ma ka tila ka ordre de mission officiel dilan ka d'u ma formalite déclarative ninnu a musaka bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sara trésor paye fɛ trésor paye ye falandɛrɛ dayɛlɛlen ye jamana ɲɛmaaw fɛ walasa jamana kɔnɔdenw bɛ se k'u ka redevance bɛɛ lajɛlen sara ka sɔrɔ u ma wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la trésor paye bɛ labaara i ka téléphone ou bien ordinateur fɛ o musaka ninnu saralen a jagoyalen don APDP agent kan u ka reçu d'i ma reçu min sanfɛ i b'a ye i ye musaka min bɔ i y'a bɔ kun min na QR code dɔ b'a la i bɛ se k'o scanner walasa ka a sɛbɛntiya k'a fɔ k'i ka sarali ɲɛna APDP b'a da jamana kɔnɔdenw tulo kan k'u ka agent minnu bɛ terrain kan u labɛnnen don ni gilet ye ka tila ka APDP badge d'u ma ani APDP ordre de mission officiel nin wulikajɔ in fɛ APDP bɛ k'a ka service gɛrɛ jamana kɔnɔdenw na walasa adamaden tɔgɔ la kunnafoniya lakanali bɛ don ba la an ka jamana kɔnɔ. Agence Dunia Travers Service ako abi bonyamasegi foli kɛ ka ɲɛsin a ka sango hiji denw ma aw minnu ye danaya ta ka da kan aw ka hiji labɛn ni a kɛcogo ɲuman na n'an taara hɛrɛ la ka segin hɛrɛ la dumuniw ka ɲi bɛrɛbɛrɛli ka ɲi n'an mago bɛ diɲɛ fɛn fɛn na u b'a bɛɛ lajɛlen k'an ɲɛ donc an b'u fo k'u barikada directeur min tun b'a nɔfɛ n'o ye Amadu Mayiga ye a jɔra a jɔyɔrɔ la ɲɛmɔgɔya ko fɛn fɛn a jɔra a jɔyɔrɔ la ka nisɔndiya mɔgɔw la ka mɔgɔw bɛrɛbɛrɛ ka koto mɔgɔw t'a la mɔgɔw tɛ min dɔn k'a ɲɛ yira mɔgɔw la an y'o baara de sɔrɔ duniya la kumu kelen kɔnɔ a ko ka aw bɛɛ lajɛlen laduniya silamɛ minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don diɲɛ jamana wɛrɛw ma k'a fɔ san wɛrɛ o hiji ni o umura o baaraw labɛnw daminɛna ka ban o tumana aw minnu b'a fɛ ka hiji kɛ damu lakana ni basigi kɔnɔ agence Dunuya a kɛn bɛ k'o fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka hiji kɛcogo ɲuman kalanw bɛɛ lajɛlen labɛn ka bila aw ɲɛ min ye k'a dɔn siyɔrɔ ni damu ye ka surunya aw ka bato kɛ yɔrɔw la dumuni lak'i ka sanuma o bi tobi ka bila aw ka bolo ka saga n'a ka waati bɛɛ lajɛlen la dɔgɔtɔrɔ jolenw olu bɛ aw nɔfɛ hiji kɛ yɔrɔ ani bato kɛ yɔrɔ wɛrɛw bɛɛ lajɛlen la yɔrɔ bɛɛ ani waati bɛɛ baw bolo kuma dɔ o ka wusa ne de sen ka di ye agence Dunia Travel Service jɛɲɔgɔn kelen min bɛ aw ka hiji ni aw ka humura kɛ k'a ɲɛ ale de do o fana ni aw bɛɛ kunnafoni wɛrɛ ɲini a ye weleli kɛ 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aw bɛɛ u ka yɔrɔ ɲini u filɛ nin hippodrome yɛrɛ la immeuble station Soma Yafula Kulukɔrɔ sira da la o fana min y'i k'a dɔn agence Dunia Travel Service ye k'u bɛ dugawu kɛ hiji ni umura kɛcogo ɲuman a n'a musakaw ala k'a nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ye. an balimaw a y'a fɔ tare Agri-Sup Bamako min ye sanayɛlɛ kalanso ye sɛnɛ baganmara ale ni jɛgɛmɔ ni vétérinaire k'an ka jamana kɔnɔ a siɲɛ fɔlɔ nin y'o dayɛlɛtɔ ye Bamakɔkaw fɛ yen école supérieure privée des sciences et techniques agricoles Sotiba Bamako yan min ye maa min b'a fɛ sa ka kalan kɛ sɛnɛko ta nasira fɛ baganmara jɛgɛmɔ vétérinaire ani sɛnɛ ta sira bɛɛ lajɛlen fɛ i wasa don Agri-Sup la u n'u ka système LMD ni maa min b'a fɛ ka DUT kɛ sa ka ɲɛsin reproduction animale incinération artificielle animale ma i bɛ se ka taa ye minnu fana b'a fɛ ka licence kɛ en médecine vétérinaire olu fana bɛ se ka taa ye min ye DUT reproduction animale ale ni incinération artificielle animale o bɛɛ lajɛlen kalan bɛ kɛ Agri-Sup la Bamako tɔgɔ sɛbɛnw olu bɛ daminɛ min ye novembre kalo tile 10 ye ka taa bila sa fo min ye kalanta olu waatiw la maa minnu mana yen sugandi i kɔni b'a dɔn i bɛ wasa sɔrɔ sabula min ye baganmara jɛgɛmɔ ka taa se vétérinaire baaraw ma o bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ yen tɔgɔ sɛbɛn siraw sa olu ni tɔgɔ sɛbɛn ko ni sɛbɛn fɛn fɛn bɛ k'a la i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru sira la min ye 74 98 74 47 74 98 74 47 min ye Agri-Sup Bamako ye a bɛ Bamakɔkaw fɛ yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sotiba Stade Malien ale ka ndolati kɛrɛ kɛrɛfɛ n'aw taara ye don o don k'aw bisimila ka ɲɛ Jules Jean B Kone vétérinaire don wa min ye kalanso in ye a tigi ye ale yɛrɛ ye a y'aw boli joona sabula min ye kalanyɔrɔ in ye a kalanso a hakɛw dɔnnen don yaasa aw ka se k'aw denw tɔgɔ sɛbɛn joona u ka kɛ an ma jigisigi ye
dugukɔnɔna sigida dɔ la bɛɛ b'i ci la nga baara o baara kɔfɛ laɲini dɔ bɛ yen laɲini min bɛ kɔlɔsili walima bololabila ko fɔ Fatu filɛ nin ye a bɛ baara kɛ BTP de la a ye baara kura dɔ boloda k'a sɔrɔ a ma ko fɔ EDM mɔgɔw ye o nana ni mun ye kuranfili dɔ tigɛra sigida kelen bɛɛ bilala dibi la Fatu ta ye bololatigɛ dan ye wa a dan ma diya mɔgɔ si la nin ye Mamadu ye taxi bolila don k'a to mɔbili bolila a ye kuran poto dɔ gosi k'a kari a ma boli wa a ye EDMSA ka centre d'appel wele a ka nin kɛwale ɲuman in b'a to ka sara wɛrɛ tɛna bɔ a la Mamadu ye fasoden ɲuman ye wa a jan bɛ bɛɛ ka lakana la nka bɛɛ tɛ nin hakilina ɲuman in sɔrɔ Isa filɛ nin ye a bi ka kɛ komi a bi baara dɔ la k'a sɔrɔ a bɛ ka kofere électrique fil de bɔ ka t'u feere kuranko la fɛn bɛ jate kan ka minɛ an kana kɛ Fatu ni Isa ɲɔgɔn ye an ka kɛ i komi Mamadu n'aw bɛ fɛ ka dingɛsen baaraw kɛ aw bɛ EDMSA ka servisiw wele walasa aw kana tiɲɛni don dugu jukɔrɔ filiw la fasodenw aw kana ɲina ka dantɛmɛwalew kofɔ kuranko ta fan na aw bɛ weleli kɛ 36077 la walima agence EDMSA mun ka surun aw la Sama mɔnɛ bi maliyɛnw jɔrɔna ko n'u hamina ko dɔn o de la Sama mɔnɛ ma fɛn fara a ka wari cili musakaw kan wa a ka nɔgɔn ni Mali wari ci siraw bɛɛ ye a ma da aw ma dɛ Sama mɔnɛ bi dɔ fara aw de kunna wari kan ni wari bonisi ye awɔ ni wari bonisi ye kɔni aw ka sanni kɛ ni Sama mɔnɛ application ye aw bɛ wari sɔrɔ aw ka compte bonisi la ka daminɛ crédit la abonnement télé fo ka taa se courant ni ji sarali ma aw bɛ bonisi sɔrɔ nin bɛɛ la n'a ka bonisi buguna dɔrɔn aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka Sama mɔnɛ compte la ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye walima ka taa wari jɛbɔ an ka lasigiden dɔ fɛ yen aw ye mɔnɛ bɔ aw yɛrɛ la a k'a si filɛ sisan ni Sama mɔnɛ application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan ka sɔrɔ k'aw tɔgɔ sɛbɛn ni Sama mɔnɛ ye aw de kunna wari bɛ augmenter Sama mɔnɛ i yɛrɛ ta awɔ i yɛrɛ ta ni i yɛrɛ ta ye an filɛbaaw ni an lamɛnbaa cɛ an'a muso denmisɛn ani babakɔrɔ k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn bi sɔgɔmada in na an b'a fɔ ko bi ye tarata ye falaye tarata ka bon Mali jamana kɔnɔ dɛ e t'o dɔn de kudeta bɛɛ ye tarata ye bi ye tarata ye Novembre kalo tile 25 ye bi ye san 2025 o duuru ko cayara a kana duuru n'an ye dɔrɔn sɔgɔmada in na an bɛ taa Segu n'an sera Segu an bɛ Marakala pɔn tigɛ n'an ye pɔn tigɛ a bɛ taa Masina n'an sera Masina an bɛ taa Sayikaw fɛ yen Falaye Sayi n'a Bolomadadugu n'a Tɛnkundugu u bɛɛ lajɛlen bɔra ka ɲɔgɔn ye belebeleba kɛ kari tɛmɛnen ɲɔgɔn ye in kun ye mun ye kalo 3 taacogo t'u bolo nacogo t'u bolo ko gouvernement k'a lajɛ a yɛrɛ ka sɔrɔdasi minnu bɛ yen u ka dɔ fara olu ka se kan Mali gouvernement a ko k'a ni bariki golo k'u ka tɛlɛ k'a banna pewu Falaye k'a sababu kɛ mun ye bariki ko k'ale segira a kɔ kɛlɛ a ma daja bariki la koyi gungu u ka sanubɔlaw bɛ lulu ni gungu to nin waati in na o maa minnu bɛ kaso la Falaye bɛnkan in bɛna to olu k'u yɛrɛ sɔrɔ Mali yɛrɛ tun ye maa kɛrɛnkɛrɛnnen min ta k'o sigi n'o ye administrateur provisoire Falaye o fana ka baara banna nin y'ale fana ka baara bannen sanu baara bɛna segin sanu tigilamaw yɛrɛ ma n'o ye bariki yɛrɛ ka direction ye
baaraw bɛnkɛra la tɛgɛnɔbila kɛra minisiri sanu ani ni professeur Amadou Keita n'ale dugujukɔrɔ nafaw minisiri ye o waati kelen na Fala ye Kidal gouverneur ye ale taara agolokaw fɛ kunu n'o ye général de division Alhaji Gamu ye min ye dadumuni maraliko yɔrɔ bankasikaw fɛ gɛlɛya bɛ ka y'o la luluninkaw ko k'u wasalen no bi Fala ye u bɛ ninakili wa min ye u ka duwa ye u bɛ ka jɔ duguden minnu y'u senfa caman bɛ ka segin hɛrɛ ni baden bɛ ka na Kayikaw fɛ yen komini 7 minan dir'olu ma sa k'olu ka saniya boloda min ye tasuma dɔ o ye tiɲɛni kɛ kamiyon dɔ kɔni n'o ye donita kamiyon ye o bɔra Burkinakaw fɛ Fala ye taji de tun b'a kɔnɔ han a y'an ka sugu jeni dɛ a y'an ka san sugu jeni nin y'an ka kuma la kunbabaw ye sɔgɔmada in na sɔɔni sisan an bɛna na mun walawala bɛɛ lajɛlen ka se k'a faamu Fala ye maa laɲini san a tɛ fin kɔrɔna dɛ n'i y'i jugu ka dileki ye i terikɛ kan na Fala ye aw fara waati tɛmɛna a mɛnna ko mun bɛ yen n'o bɛ se ka fɔ ka kɛ ni bamanciwale ni ninjugawale kɛbaw olu ka drapeau falenni ka bɔ finman na k'a kɛ jɛman ye Fala ye kibaruya damadɔw bɛ yen an y'olu salo k'olu hakili jagabɔ ka fɛɛrɛw lajɛ olu ko la o kibaruyaw o bɛ tali kɛ mun ni mun na Fala ye nin waati laban in na maaw balila k'a ye ko JNIM n'o ye bamanci jɛkulu ye min bɛ Iyad Agali kɔ la bi ko ale ka tamaserew n'o ye drapeau finman in ye Fala ye k'u y'o yɛlɛma k'o kɛ drapeau jɛman ye waleya in a mana kunfɛ fiyewu Fala ye sabula politiki ɲɔgɔn ye ni sɔrɔdasi ɲɔgɔn ye ka kɛ ni Alizeri ni Faransi ka bolodi ɲɔgɔnma ye Fala ye o dogodogo dɔ kɛra octobre kalo tile 9 san 2025 min ye Faransi service de renseignement ɲɛmaw ka taa fara Alizeri taw kan ale ni sini maa mafalenw Algabas Ag Intala Imam Mahmoud Diko ka taa se maa wɛrɛw ma Fala ye k'u ye ɲɔgɔn ye Iyad Agali ale n'a ka dangan ka taa se Sedan Ita ma kibaruyaw ko ninnu ye ɲɔgɔn ye Faransi ka hakili jagabɔ baara dɔ kan min bɛna n'a to Mali jamana bɛ se k'a dafiri cogo di u bɛ se k'a filenkolon ci cogo di ka fɔnkɔ ɲɔgɔnkɔ don Mali jamana kɔnɔ cogo di a fɔlɔ u ye hakili jagabɔ kɛ min ye tamasiyɛnw ye ani ko taa cogo ko ka olu falen drapeau u y'o lajɛ o min y'u ka tamasiyɛn ye bi n'o mangoyara maa caman ye diɲɛ kɔnɔ k'a sababuya kɛ drapeau finman ye u y'o falen falenni Fala ye a b'a yira k'a fɔ min ye JNIM maaw ye u y'u yɛrɛ ta k'u mabɔ Al-Qaida la yaasa u ka manja maaw ye anw fɛ yan ani kɔkan jamana dɔw bɛ se ka gɛrɛ u la cogo min o hukumu kelen in kɔnɔna na ɲɔgɔnye in senfɛ laɲini kɛra sa ko ka wuli ka jɔ kɛ ka ɲɛsin Mali ale worodugu yanfan ma kosɛbɛ basigibaliya o ɲɔ ka ɲɛ ye o laɲini kɔnɔna na dɔ ka fara bingalu kan dɔ ka fara wuli ka jɔw kan min ye fɔnkɔ ɲɔgɔnkɔ ani maaw bɛ se ka futune ɲɔgɔn kɔrɔ cogo min ka futune furancɛla fanga ɲɛmaw kɔrɔ o baaraw u y'olu laɲini u ka cɛdenw fɛ o la s'alu ka cɛden minnu tun bɛ n'olu dɔw tun dagalen don Kidal u y'olu bɛɛ lajɛlen ta ka bɔ yen ani Menaka ka munumunu salo kɛ n'olu ye ka taa tɛmɛ Côte d'Ivoire ni Mali dancɛ fɛ ka don sabula nin waati in na Moritani ale dagayɔrɔ kɔni o datugulen don Fala ye jɛkulu min n'o ye FLA ye ni ale ye burudame minnu ko ka Mali tila 2 ye MLLA kɔrɔ maaw don ani SEMA kɔrɔ maaw olu ka kɛlɛkɛcɛw ma ye nin kuma in na dɛ a yirala k'a fɔ sa ko min ye octobre kalo tile 21 Bogosakaw fɛ yen Iyad Agali ale ni Sedan Ita ka taa fara Algabas kan olu ye sigi ka kuma kɛ FLA maaw u ma wele Fala ye nka a yirala k'a fɔ sa u ka kɛlɛkɛcɛw u n'olu ta ka baara kɛ n'o ye waleya bɛ se ka timɛ cogo min jɛrɛ 2 in bɛɛ lajɛlen senfɛ u y'a ɲini sa bɔlɔlɔ siraw fɛ min ye jamanaw cɛ sira ɲɛnabɔ siraw fɛ Faransi États-Unis nanzara jamanaw bɛɛ lajɛlen ka jɛ u ka télévision so u ka jaso maa minnu b'u kɔkɔrɔma don bɔlɔlɔ sanfɛ u ka futinɛ wuli u ka min ye fɛnw yira sen na ka fɛnw boloda
u ka lasigidensow u ka jamanadenw u k'a fɔ k'olu ka bɛɛ lajɛlen ka Mali yɛrɛ ye k'a to yen pewu baɲumankɛtɔn minnu bɛ ale ni diɲɛ seleke naani ka dɛmɛjɛkulu minnu bɛ yen u k'u fosi pewu ka bɔ Mali ale kɔnɔna na laɲini tun ye mun ye ka basigibaliya k'o wuli Mali kɔnɔ min ɲɔgɔnna ma deli ka kɛ yaasa dugudenw yɛrɛ bɛ se ka fɔ ɲɔgɔn kɔ fɛɛrɛ in hukumu kɔnɔna na ŋunuŋunu kuma caman fɔra nka dɔw sigana bɔra maaw la novembre kalo ale daminɛ na koyi sabula a yirala k'a fɔ novembre kalo o b'a sɔrɔ Mali kɔni a yoboyabalen don kosɛbɛ basigi tɛ yen ɲɔgɔn faamu tɛ yen fɔnkɔɲɔgɔnw bɛ ɲɔgɔn kɔ décembre kalo o camancɛ la u na min ye ta kari forobamogo la ka don Bamako yɛrɛ kɔnɔna na min ye fɔnkɔɲɔgɔnkɔ ye min ye ɲɔgɔn faamubaliya ye jinimu na i to o senfɛ sa a ka fɛɛrɛw la ka wuli ka jɔ kɛ ka bingali ta ka ɲɛsin maa mafalenw ma Bamako yɛrɛ kɔnɔna na yan kunnafonidila b'o la politikimɔgɔ b'o la sɔrɔdasi ɲɛmaaba b'o la arabu ni burudamɛw ka ɲɛmaa minnu bɛ Bamako yan minnu fanga bolo bɛ ɲɔgɔn bolo bingaliw ka ta ka ɲɛsin olu sigiyɔrɔ n'u dagayɔrɔw ma Bamako fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ min ye futinɛ ye k'a wuli jasiran k'a don bɛɛ lajɛlen na yaasa furancɛla fanga bɛ se ka dafiri cogo min ka bɛn min ye décembre kalo ale camancɛ ma o ɲɔgɔnye kɔfɛ Falaye Alizerikaw fɛ yen tuguni u y'a yira sa k'a fɔ ni nin ko bɛ sigira sen kan Noël hukumu kɔnɔna na o kunna taa ɲɔgɔn ye k'a lajɛ Mali bɛ boso cogo di Mali bɛ sarada cogo di Mali bɛna kɛ cogo di u ka yamaruya kɔnɔna na Ala barika la nin wulikajɔ si ma se ka sabati bɛnbɛnbɛn fɛn fɛn kɛra a si ma se ka sabati Ala ni Malidenw ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri Ala ni wolomasiri tabaw ale ni furancɛla fanga maaw ka wulikajɔ fɛn fɛn fɔra nin ye ka se k'a bɛɛ lajɛlen k'a kɔ kari Irisi jamana ani Mali dɛmɛbaa jamana wɛrɛw olu fana y'u se kɛ k'u ye kibaruya ɲuman dili ye Mali ma Niger ka kan ka fo o kɛnɛ kan Irisi ka kan ka fo Tirikikaw ale n'a tɔw bɛɛ lajɛlen u y'u seko kɛ Mali bɛ se ka jɔlen to cogo min ye nin ko in ye Abdramani Chani n'o ye jamanakuntigi ye Niger fɛ yen ale ka kuma labanw na a ko fɛn fɛn filɛ nin ye ka kɛ nin ye Faransi de b'a bɛɛ kɔfɛ Faransi de bɛ musaka di Faransi de bɛ kɛlɛkɛcɛw ta Faransi de bɛ kalan k'u kunna Faransi de bɛ minɛn d'u ma Faransi de b'u bila u ka se ka AES jamanaw k'olu dafiri ko wa fana k'a bɛ kɛ ni farafinna jamanaw ye min ye jamana ɲɛmaaw ye minnu bɛ farafinna anw fanfɛ bolo fɛ olu ka faamuyabaliya an'u ka ɲɛyɛlɛbaliya min ye Faransi ye Abdramani Chani ka fɔ la k'a b'a ta ni filafili la kɛlɛ sɛbɛ yɛrɛ de la koyi ko wa ko foyi tɛna Faransi segin a kɔ ko wa ale b'a fɔ Emmanuel Macron ye ni Ala sɔnna a ma u tɛna se sɔrɔ a bɛ min far'o kan tuguni olu ka wulikajɔ u ka cɛsiri AES jamanaw kɔnɔna na dan tɛna na ye o la sabula u b'a dɔn k'a fɔ u bɛ baara min na u b'a ɲɛdɔn Faransi bɛ ka fɛn fɛn kɛ u b'a bɛɛ lajɛlen kalama Abdramani Chani ko k'a bɛ segin a kan tuguni ko ni Ala sɔnna a ma ko Faransi tɛ se sɔrɔ min ye Abdramani Chani ka kuma kɔnɔna na nin bɛɛ lajɛlen kuma ninnu a bɛ tali kɛ mun na k'u b'a fɛ ka min kɛ o ye ka AES boso ɲɛsin kɛlen don Mali ma n'o tɛ wulikajɔ kɛ kun ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la Burkina ani Niger ye Niger jamanakuntigi ko u b'a dɔn fanga min bɛ Mali la u b'a dɔn se min bɛ Mali ye u b'a dɔn Mali dugukolo bɛ cogo min n'u kun taara daminɛ ni Burkina ye Mali kelen bɛ wuli ka taa tugu la n'u y'a daminɛ ni Niger ye Mali jamanadenw bɛ cogo min se min bɛ u ye minɛn min b'u bolo u kɛlen don ka labɛn mun sabati nin waati laban ninnu na u bɛ to o kɛ ye a tɛ se ka ɲɛ sɔrɔ Abdramani Chani ko o de la sa terrain y'a kunkolo de ye nanzarakan na ko locomotive Falaye u tun b'a fɛ k'o de tigɛ ka bɔ tɔw la pewu Faransi a n'a dɛmɛbaa jɛkulu a n'a bamanci jɛkulu k'u ka wulikajɔ kalo 3 in kɔnɔna na k'a kɛra fufalaki ye Abdramani Chani ko k'u kan k'u bolo di ɲɔgɔn ma ko sabula n'u tun ye Mali sɔrɔ u tun bɛ Mali tila 4 ye Emira dɔ tun bɛ sigi u tun b'a fɔ o ma ko min ye Katiba di Masina maaw k'o d'olu ma min ye burudamɛ jɛkulu ye olu tun ta bɛ sigi an fanfɛ bolo fɛ o tun b'a tila 2 ye Segu mara ka na Sikaso mara la u bɛ tun bɛ d'a ma ka taa Kayila Nara ka taa se fo Banamamafanw ma o fana tun bɛ kɛ yɔrɔ wɛrɛ ye ka di maaw ma nka min ye Niger ye ale tun bɛ kɛ Emira kelen ye Burkina tun bɛ kɛ Emira kelen ye sabula sa y'a kunkolo ye ni Mali kun sɔrɔla ka ban nin tɔ ninnu bɛɛ lajɛlen tun bɛ sɔrɔ Général Abdramani Chani ko u tɛ se ka se sɔrɔ u tɛna na se sɔrɔ wa ni Ala sɔnna a ma u tɛ se sɔrɔ a ka laseli senfɛ a k'u bɛna ɲɔgɔn ye kɛ Bamako yan min ye AES ɲɔgɔn ye nka yan'o cɛ u ka wolomasiri taba bɛ baara min na bi a dogolen tɛ Falaye hakililajigi hukumu kɔnɔna na an b'a dɔn k'a fɔ Mali ɲɛmaaw fana u dalen tɛ sunɔgɔ la se min bɛ Mali ye bi wolomasiri taba kunda o dogolen tɛ maa la Mali yɛrɛ tɛ kuma
a ɲɛmaw ka kuma man ca min ye maramafɛn minnu sɔrɔla wara minnu sigira sen kan fɛn minnu sera ka sɔrɔ o hukumu kɔnɔna na General Darbe Asimi a ka bɔli dɔw senfɛ a y'a yira bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ ko fɛn b'an bolo bi minnu tɛ se ka yira bɛɛ lajɛlen na an ka o kumakan in ka jira o sɛnɛ kan. Повторю, любая внутренняя смута – смертельная угроза для нашей государственности, для нас, как нации. Это удар по России, по нашему народу. И наши действия по защите Отечества от такой угрозы будут жесткие. Все, кто сознательно встал на путь предательства, кто готовил вооруженный мятеж, встал на путь шантажа и террористических методов, понесут неминуемое наказание. Ответят и перед законом, и перед нашим народом. Ala barkala ani suka januala sabu usawatira boni ajali minambola bibina mina moy minamuni usok modu kama mul sok mo mina lobe bibina ani war bi bolobi sakhaso pasenia soro dron ida fe jona bebe ke sira fa o bolo am so bi ala barkala o mina mambolo ka fo bi ala kan kishana chaja ka fana ni jona da asra ni homa usira ala da ngo kam donc ça faut au franchement ni tinyo ga sugo do te ni jamana bado warta soro warta ga ta fe ma pasibi ke sitan fe ni wala par la bi ani sira tinyo na ni o no mambulo ama bera mo la de abe fna tera mo la parce que no be be pro to sutra ko no mo to bi la kana mo ko tiga fa me da kana donc ça faut minangola ani la kana de ko kon na chama kera nali bi atawe ko fe Nafto kuna fem banam dona santane ko o bandon don ani mo mangene ka fo sa ka bol don gene mo ka na don fi bi sina bi takama bi sa bol don ambol la sisa bona nga jamana antai abi gela to na bo gela bo don fa ke sisa mo nga dum wo ka fa ai da shi pena ma na ja daron ka di ko tisro me don na sa ka jamana don ga deno pachi jate ole kele beba kasi bas ka jamana doni nga blé français alnya yo ja kulon jama bla ka jamana do aklon nya kan la sira o be pour jamana do nga na sa ko ka ke na jamana fin ku den kuna su jamana ni ko den do amam jamana do fali bi ko to fo ka testita ni kelen amada ni jamana mai flola jamana tuma bi da do ani ko ku hande ku hande ko no jedente lu bette manafe wa kele ka tu mona afna ba kele ka antano gadi mais nama oke ka fo ambi tu modo no fekti atinya donc to te na fa ala no to na mas na mala ba na te duro ma te tache sire ko do o ke la fana tan ja ko malen be di ja ko moro amo ke mo tan ko mo ni ala amodo na do rube sakana urut na ngilas no wala ta to ne Fala ya meta saikaw fe masina marabolo la min ye sanaye ye dugudenw u ye lajɛ kɛ o lajɛ kɛra kari tɛmɛnen min ye sanan sifinw ka communiqué nin ye a 4nan ye k'a yira la bɛɛ lajɛlen na sa ko Bamaɲɔre ni Yowale kabaw kɔni olu n'olu bɛ ɲɔgɔn na kabini san 2023 nin y'a kalo 3 ye maa tɛ se ka bɔ olu ka dugu da fɛ min ye jamana ɲɛmaw ye min ye ɲɔnɔ ɲɛmaw ye ka taa se dɛmɛjɛkuluw ma wolomasiri tabaw ani minnu bɛ balo di maaw ma u y'u bɛɛ lajɛlen wele ka nkamu gosi ka da
min ye lakanako ta na sira fɛ baloko ta na sira fɛ bi k'u tɛ se ka bɔ u ka dugu kɔnɔ san 2024 san 2025 olu kɔni kilomɛtiri 1 u tɛ se k'o ta ka bɔ dugu kɔnɔna na n'olu bamaciwale ni wale ka ma ɲɔgɔn sɔrɔ dugu minnu bɛ yen n'olu banna ka bɛnkan ta n'olu dɔw bɛ kilomɛtiri 3 kilomɛtiri 4 na Sayi Masurunana Falayi olu caman nana Sayi yɛrɛ dugu kɔnɔ sabula bi min ye jugu ye u bɛ binkali ta ka ɲɛsin u ma wa u b'a fɛ ka olu datugulen to tan Sayikaw ka lajɛ senfɛ u y'a yira sa k'a fɔ ko dugudenw kɔni bɛ degun caman na bi kɔngɔ bɛ ka don baloko gɛlɛya bɛ ka don min ye banaw ye olu bɛ ka don muso minnu bɛ yen n'olu lasirilen don nin waati in na olu caman tali ka taa ani denmisɛnnin banaw olu bɛ ka kɛ sabula furaw tɛ ka sɔrɔ ka kɛ maaw la dɔgɔtɔrɔw olu caman y'u senfa ka ban kalanko ta na sira fɛ ekɔliso caman datugulen don Sayi n'a marabolo kɔnɔna na bi Falayi nka u yɛrɛ ka duguden minnu bɛ yen n'olu ye ekɔli karamɔgɔya kalan dɔɔni kɛ olu bɛ ka denmisɛnninw kalan dugu kɔnɔna na ni gɛlɛya suguya bɛɛ lajɛlen ye min ye kalankɛminɛnko dɛsɛw olu bɛ yen kalandenw kan ka kalan kɛ ni fɛn minnu olu bɛ yen o la sa k'u b'a ɲini jamana ɲɛmaaw fɛ u k'u hakili to olu la sabula jamana siniɲɛsigi o ye denmisɛnw ye ko ka kɛ ni nin gɛlɛya ninnu bɛɛ lajɛlen ye Sayikaw ko k'olu kɔni b'u faso fɛ bi u b'u faso fɛ sini wolomasiri tabaw ka pɔsu min b'u fɛ yen o pɔsu in u b'a fɛ o fana dɔ ka fara o fana ka girinya kan san'an yɛrɛ denmisɛnninw y'a yira sa k'a fɔ k'u b'a ɲini commandant zone fɛ Segu a ka hakili to olu la min ye sewarikaw fana ye u k'u hakili to olu la ka taa se commandant zone kura min bɛ Sangaw fɛ yen ale ni wolomasiri tabaw ka minisiri ka taa se jamana kɔnɔ lakana minisiri ma baloko commissariat sécurité alimentaire baɲumankɛ minnu bɛ yen n'olu bɛ dɛmɛ kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka teliya ka taa sigidaw la maa minnu fana bɛ yen n'olu bɛ dɛnkɛrɛfɛ dɛmɛ kɛ ka taa ɲɛsin sigidaw ma u ka kan n'o ye Sayi kan ye ko k'ale yɛlɛma ka a ka baaraw k'olu kolo girinya kosɛbɛ o la sa bɛn ni kelenya bɛ se ka na cogo min na sɛbɛn in u y'a ci bɛɛ ma nka an bɛ taa ye kunna sininko kari lajɛ min kɛra k'a daminɛ dugutigi la ka na société civile ɲɛmaa la n'o ye Ablayi Gindo ye ka taa se alimami ma olu ye min fɔ an ka jɛ ka o lamɛn. An bɛna foli bila an bɛ foli bila Ala ɲɛ ka Ala bato ka Ala tanu ka waleɲuman dɔn Ala min ye bi dira anw na arabi Ala k'i hɛrɛ caman k'a ye bi ta kuma in tɛ dɔwɛrɛ kan an bɔra kana an bɛna hami jira diɲɛlama na k'a jira an ka ɲɛmɔgɔw la n'o ye transition mɔgɔw ye Ala sago u sago u bɛ baara la su ni tile a bɛɛ b'a kalama k'u bɛ baara la mɛ anw Sayikaw degun min b'an kan bi an y'a ɲini halisa u ka dɔ fara an lajɛli kan n'o tɛ an bi la maa yɔrɔ min na bi an dɛgura an b'a ɲini u fɛ sini fɛn o fɛn min fara ka teliya yɛrɛ la u k'o fara a kan an kɔni bɛ yɔrɔ min na bi tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la an bɛ dɛmɛ ɲini Ala sago a sago ne tɔgɔ ye Adama Tangara ne ye Sayi dugutigi ka premier conseiller ye. Assalamu alaikum. An balima Sanakaw aw ni sɔgɔma an sira hɛrɛ la Ala k'an tile hɛrɛ la ne tɔgɔ ye Abdoulaye Gindo ne ye société civile ɲɛmɔgɔ ye bi ye le 23/11 mois 2025 bi an bɛ kɛnɛ min kan nisɔndiya kɛnɛ tɛ an nana ka na an ka degun yira jamana ɲɛmɔgɔw la degun min b'an kan an bɛna an dama kasi u la u ka se k'an magɛn cogoya min na ɲinan ye anw san 2 de sɛnɛ kɔni o kuma t'a la an ti sɛnɛ kɛ donc an ka sira bɛɛ tigɛlen don sugu kelen min tun b'an bolo n'an bɛ taa sugu jɔ o la k'an ka nécessaire san o la o sira fana tigɛra bi y'a tile 67 ye donc balo banna suma banna fɛn bɛɛ banna an bolo yan bi bi in na an bɛ transition mɔgɔw wele u ka dɛmɛ bila an ma teliyara koyi pour que an bɛ se ka balo sɔrɔ cogo min na sinon kɔngɔ banna minɔgɔ banna se wɛrɛ kɔni ti anw ɲɛ bɛ wele da kan kɔ an b'an dama kasi u la u k'a lajɛ teliyara koyi u k'an magɛn sinon bi bi in na Sayikaw degunnen don dɛ an degunnen don fo ka tɛmɛ n'i ye sana lajɛ commune dugu 27 dugu 8 bɛɛ wulila ka na fara Sayi kan dugu dɔw bɛ bɛnkan kɔnɔ vraiment ni fanga bɛ se k'a lajɛ ka n'an magɛn k'an ka sira kelen bɔ pour que an bɛ se ka balo sɔrɔ cogo min balo kɔni banna mɔgɔ dɔw fɛ kungo ni bi bɛɛ da ma sigi mɔgɔ dɔw fɛ yen donc vraiment an b'an dama kasi fanga na u k'a lajɛ hali bi hali sini u k'an magɛn gɛlɛya b'an kan dɛ gɛlɛya b'an kan bi gɛlɛya b'an kan jiri u k'a lajɛ u k'an magɛn an ka kalan yɛrɛ jɔlen don pewu mais maître minnu wolola an ka dugu la ka mɔ an ka dugu la olu b'an ka dugu la an k'u ma u k'a lajɛ cogo bɛɛ u k'a lajɛ denmisɛnninw minnu bɛ senkɔrɔ u ka fila fɔ olu ɲɛ an y'olu fara ɲɔgɔn kan ani mɔgɔ minnu kalanna n'u ma baara sɔrɔ an kan bɛ ka olu de fara ɲɔgɔn kan olu bɛ k'an ka ekɔlidenw kalan gɛlɛya min fana b'o la ka école ardoise ko o fana tɛ dugu la o fana kamanagan banna fo ka tɛmɛ donc an b'a fɔ Asimina ka cɛdenw ɲɛ u
ka magen teliyara magen telefon ko surtout balo fo te ambu deli ala kama u ka lage u kana magen teliyari yera vivre l'armée malienne vivre le pays AS amba ko bi amba ko sini amba ko an taw ko amba yere de no fe amba yere de ko ne ko be jabana ne ko be yere fe fege ka jamana fanga kan wa amba fanga fe bi amba fe sini amba ko anti ko sana be ko wa amba deli ala kama akana mage sino palutan fe ne akado be kuma kelbe sallallahu nabi alaikum salam an sira hera la kan tire hera ambe ala fo ambe ala barkada o tamini ko fe ambe soli kira kan o ala kira kisin ne mbaye ambe afo amba barkada ne to ali tangara ne sai almami amba bela jelen fo anga nyemo ambu fo be ambu fo sini anga mi nyina fe kuma ko nte mi me fo ne ko mi kuma de dafa raka bara en kunti kuma sitte ne na mi fo mi me fo kuma be fara ka ba halibi akuye fasuko ani mali kode ango anti jamana kobla be anda kobla sini hanna temenen kan ango ne anti jamana kobla buse fenfena ka ke on be jamana no fe be ama no fe sini a jamana nyemo on fana aka kobla na an kulola ke kulo da andara gibe ba halibi ame foye tame bo sime bo anye kuma nge dogora fukna ke bangina halibi o kelene do har sogma ina mugu de tigra sa an so na ga barena ambi mi nyina ofe aya lage aka magge no gonna bibi na dugu na bolongo ko ne abana pew ebi neni mo be dugu kuno minembu buloku bi bolon sa uta sa ta era soro amba nyina ofe ko ko ni na agedara se haka dora abora dugu konna ta amun nugun tangal la yime ye ko intiran be maka sura ma fo anya dugu ka fanya gunira pour ka se ga magge ne magge me ke dugura amba ke bangine aka do ka fo de ko min bangan bi balongo de ko banga frako banga kalango banga ay angon ba nyina fa aka magge no gonna aka da suma de aya ji aka magge woru ko menne sai alman fe ko fanya be akoto be masal ala mahawda halbi amna do ke jamaye ambe ga jega nganya siri aya ngana ka kile to ko min ala sonama ala be bodan mandama o tora ala ka ambe sonama bismillahir rahmanir Ayiwa falai o ye sa ye an bɛ taa Kidal marabolo kɔnɔna na Kidal gouverneur n'o ye général de division Elhaji Gamu ye kunun ko ale y'i sen bɔ a kɔnɔkɔrɔ ka bɔ Kidal dugu kɔnɔ pewu ka taa Agɛlɔkaw fɛ yen baara in bɛ tali kɛ min na ani dugudenw bɛ se ka kuma ɲɔgɔn ya cogo min jamana marabolo kɛlen don ka baara minnu sigi sen kan sigidaw la ka se ka taa olu ɲɛfɔ u ye Elhaji Gamu a selen kɛnɛ ka ye a kunbɛnra dugutigiw ni kabilatigiw fɛ min ye chef de fraction ye wolomasiri tabaw ka bolofara min bɛ Agɛlɔ kɔnɔna na olu tun bɛ kɛnɛ kan ka taa fara min ye faso ka cakɛda ɲɛmaa minnu bɛ yen n'o ye perefilakaw ye duguden denmisɛnninw caman bɔra ka gouverneur ka sɛbɛkɔrɔ kunbɛn bonya ani karama o kɔnɔna na min ye fifinakaw ye Falaye denmisɛnninw olu de tun ka ca kosɛbɛ Gamu kunbɛnli la Agɛlɔ ale kɔnɔna na taama in senfɛ Gamu a taara ka taa tasibila kɛ bad ninnu olu kaburu min bɛ yen an ka sɔrɔsise cɛ 150 min binna san 2012 janvier kalo la kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'u ka ɲɛmaa tun ye capitaine Seku Tarawele n'an b'a wele ko Bad ale n'a ka cɛdenw a taara tasibila kɛ olu ka kaburu ka Falaye o waati in ye kɛra miiri ye kɛra tasibila ye a kɛra bonyamasegin fana ye sabula u y'u yɛrɛ di ka kɛlɛ kɛ ka mugu ban ka kisɛ ban f'a tɔ kɛra u dɛsɛr'u la pewu bere kɛnɛ k'o de kɛ ka k'olu tɔw dafa o baara min ni Gamu b'o dɔn kosɛbɛ a taara tasibila kɛ olu fɛ yen o kɔfɛ sa ni duguden ɲɛmaaw sigira Falaye dugudenw yɛrɛ hakilina ye mun ye baara jumɛn bɛ se ka kɛ laadalatigiw ka ɲɛmaaw finitigiw ka ɲɛmaaw baara minnu bɛ yen bi Agɛlɔ yɛrɛ kɔnɔna n'o bɛ se ka dɔ bɛ se ka fara o kan o ye dɔgɔtɔrɔsokow ye o ye kɛnɛyakow ye o ye furako ye dugudenw y'a ɲini fana k'a jira k'a fɔ mun ye wolomasiri tabaw ye Falaye u kana tulu k'u kɔ don olu la dɛ sabula bi basigi ni lafiya min bɛ yen ala ni olu sababu o bɛ ka se ka sinsin o de la min ye Sagara ye ni ale ye colonel ye Kidal kɛlɛdagatigi taama in na yaasa ka se ka dugudenw lamɛn yiriwali baara minnu kan ka kɛ ani fɛɛrɛ minnu kan ka sigi sen kan Gamu ko ko a y'a mɛn ni ala sɔnna a ma a na segin ka na dugudenw fana ye kuma ta Falaye ni waati laban in na balo minnu nana di
mois de la solidarité hukumu kɔnɔna dɛmɛ minnu kɛra jamanakuntigi ka fɛɛrɛ minnu sigira sen kan n'o kɛra balo ni jibondo ni fɛn olu minnu ser'u ma ye k'u bɛ foli kɛ o la ka waleɲumandɔn kɛ u ye musow ko sa ko ka fɛɛrɛ sigi Falaye olu ka nakɔw a kɛnɛw bɛ ɲini ka na ja fɛɛrɛ ka sigi nin waati in na yaasa u bɛ se ka fɛɛrɛ minnu sɔrɔ bolomayɛlɛma baaraw bɛ se k'o k'u yɛrɛ cogo min na agɛlɔku ale bɛ baara minnu kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye da dumuni fɛnw ye u yɛrɛ ka se k'olu dɔw sɔrɔ u yɛrɛ ye waati min na bi na ni bɛɛ lajɛlen bɛ k'i cɛsiri ka yiriwali baaraw kɛ musow y'u sinsin muso jigisoko kan ani dɔgɔtɔrɔsoko ko gamu ko o lase Asaba Jalo ma u ka hakili to olu ka dɔgɔtɔrɔso kelen ni min bɛ agɛlɔ kɔnɔna na Sangare n'a ka maaw an b'u fo agɛlɔ ale kɔnɔna na Falaye n'an bɔra yen an bɛna Bamaɲare kɔnɔna na Falaye minisiri min bɛ jagoko kunna ale ni usine baw ale taara sa ko min ye taji ye ko k'a di station bɛɛ lajɛlen ma koyi ko k'a sɔrɔ ko kuma yɛrɛ ma fɔ a la minisiri Musa Galabu n'o ye Musa Alassane Jalo ye Segu ka don Mɛnɛkura ka don ale taara pétrole bureau de pétrole la douane kuru kɔnɔna na Falaye a kɛrɛfɛla la sa maa min tun bɛ yen o ye Seko Jɛki o ɲɛmaaba ye n'o ye Isa Paul Dana ye ale tun bɛ kɛnɛ kan o kunbɛra maa min fɛ sa o ye douane directeur ba ye n'o ye inspecteur général de douane Amadou Konate ye ka bɔ dɔrɔn Abuja k'i kunda douane kuru kɔnɔna kan yaasa baara ka se ka kɛ ka ɲɛ kumaw ye tali kɛ mun na bureau de pétrole ale ka baaraw bɛ cogo di bɛnkan min sɔrɔla gouvernement ani taji feere jɛkulu fila ni ɲɔgɔn cɛ juma tɛmɛnen o lawaleli kow bɛ cogo di baara bɛ cogo di o la sa min ye inspecteur général de douane Amadou Konate a ye kuma ta ko kɛnyɛrɛye tigilamaw ani jamana taw ka bɛnkan mun sɔrɔla baara mun kan ka k'a la a fanba olu jɔyɔrɔ ye min ye k'olu y'o baara daminɛ ka ban o la sa douane ɲɛmaa y'a yira Falaye ko min ye 1,117 buruburu 3 litiri taji la ko o de donnen don an ka jamana kɔnɔ novembre kalo in kɔnɔna na ko n'i y'o o sanga septembre kalo ta ma n'o ye septembre kalo tɛmɛnen ye o tun ye 1,053 ye ko fana n'i y'o fana sanga octobre kalo fana ta ma Falaye o tun ye 1,70 litiri la octobre kɔnɔna na ko bi ko min ye convoi nali ni u lakanali ye Falaye ko tun ye 2 ye septembre kɔnɔna u ye convoi 2 de sɔrɔ novembre kɔnɔna na ko convoi taara 10 na Falaye douane directeur ko k'olu ka sɔrɔ bɛna wuli ka jɔ ka kaki ko k'a sababuya kɛ bi taji bɛ ka don Falaye nin yɔrɔ in na ne bɛ kuma ne bɛ fɛn dɔ fara a kan Falaye nin kɔrɔ de sa c'est que ni taji tigiw yɛrɛ dɔrɔn bɛ t'u ka taji ta ka na min bɛna douane kɔnɔ o tɛ nin ye o tɛ sa sisan min na gouvernement yɛrɛ bɛ taa dɛndɛn ka na n'a ye ka bɛɛ lajɛlen gɔndɛrɛ fo douane kuru kɔnɔ douane ka sɔrɔ yɛlɛlen filɛ nin a ko k'u bɛna sɔrɔ kɛ zen douane bɛna sɔrɔ kɛ zen Falaye u fɔ mana sɔrɔ min ɲɔgɔnna ma u ka recette la donc o b'a yira k'a fɔ jamana kan k'i hakili to yɔrɔ ninnu bɛɛ de la Falaye nafa bɛ sɔrɔ yɔrɔ o yɔrɔ ni lakɔlɔsili tɛ yen fu don o kɔrɔ fɔlɔ citerne tun bɛ don u bɛ taa cogo min Musa yɛrɛ y'a fɔ o ale yɛrɛ ko ten ko fɔlɔ ko citerne min tun bɛ don ko bi ta ka ca n'o ye min na bɛ crise la Falaye parce que lakɔlɔsili yera a ko la sisan ni lakɔlɔsili t'a la mɔgɔw bɛ don yɔrɔ min ka di u bɛ taa yen n'i donna dugukolo kan ka ban n'a ye jɛ i bɛ taa Sikaso i bɛ taa Zew kan nka bi a bɛɛ lajɛlen ye douane kuru kɔnɔna ye k'a sɛgɛsɛgɛ k'a lajɛ a baara ka se ka kɛ ka ɲɛ a ko n'o ye inspecteur général de douane Amadou Konate k'a bɛ wolomasiri tabaw fo Falaye min ye taji yɛrɛ tali ka na chauffeur a b'olu fana fo Musa Galabu ka kuma na ale ko sa ko nin waati in na ko tiɲɛ don ko maa caman tun y'a fɔ ko tajiko bɛ gɛlɛya Mali kɔnɔ k'a kɛra sabu ɲuman ye Mali ka taji taabolo a baaraw ka se ka sigi sen kan a ko a nisɔndiyalen don bi k'a ye k'a fɔ jɛkulu 2 min bɛ yen n'olu bɛ taji feereli kɛ an ka jamana kɔnɔ u bɛɛ lajɛlen bi yan fɛɛrɛ minnu bɛ ka sigi sen kan a tɛ se ka kɛ u kɔ chauffeur Musa Galabu ka b'olu fo ani wolomasiri tabaw olu minnu bɛ nin baara in na a y'a yira sa k'u ka laɲini kɔni ye min ye Falaye aranjaw o ka ban Bamakɔ bɔlɔnkɔnɔnaw la wa taji ka Mali station bɛɛ lajɛlen sɔrɔ i n'a fɔ jamanakuntigi y'a laɲiniw fɛ cogo min douane directeur ko bi na Falaye taji mun tun bɛ yen ni u bɛ se k'o mun da mɔgɔw tulo kan bi bɛnkan sigili sen kan ni sisan cɛ min ye citerne 110 o lankolon de bɔra kunungo ka taa o lankolon bɛ ka taa waati min Falaye u ye 124 u y'o bisimila tile kelen kɔnɔna na o kɔrɔ ko taji bɛ ka don baaraw kan ka teliya o la sa min ye minisiri yɛrɛ ye
a taara ɲɛda tajiw jɔyɔrɔ kan n'o ye citernes jɔyɔrɔ ye a kɔni y'a ɲin'u fɛ jamanakuntigi ye min fɔ ani premier ministre ye min fɔ o ye u k'u bolo la teliya aranjan mun filɛ bamakɔ kɔnɔna na ani jamana fa minnu bɛ ni taji tɛ se ka taa ye a ka taa ye sabula sisan ta kɛra min ye fala ye e ta y'i ka taji ye i nana n'a ye tile kelen d'i ma i k'a dédouaner i ma se gouvernement b'a dédouaner n'a feerela dédouanement wari bɛ bɔ a la i ka wari tɔ a bɛ tɛmɛ i bolo kɔnɔna na baara a bɛ ka kɛ ten cogo la bi bi in na hakili la an dafɛ jamana caman bɛ ka nin kɛ fala ye i bɛ na ni sira ja ye Basira n'o ye colonel major ye fala ye musongana don an k'a fo k'a wale ɲuman dɔn timinandiya ani baara kɛcogo ɲuman na inspecteur général de douane Amadu Konate bolo ma fili fiyewu ka ni muso in k'a sugandi fala ye colonel major Sira Male n'anw b'a wele ko Basira ale de ye bureau de produits pétroliers ɲɛmaa ye douane kɔnɔna bi fala ye daba ye sunata ye koyi a yɛrɛ kɔni bɛ ka si a ɲɛna ye yaasa jamana ɲɛmaaw ye baara mun fɔ min ye ko in ye a ka teliya sɛbɛnmisɛn ni sɛbɛnkunba Basira a yɛrɛ b'a a kun n'a kun bɛɛ lajɛlen na koyi a ko ɲɛmaaw mana danaya da i kan k'a fɔ k'i ka bila baara kunna i tɛ se ka kɛ sulusala ye o la n'i ma lakɔlɔsili kɛ jaabi min bɛ ka ɲini o tɛ ka sɔrɔ ni musoba in fala ye su ni tile citernes mana don a yɛrɛ bɛ bɔ k'i jɔ k'u lajɛ k'u jate k'u bɛɛ dan dɔ ka sɛbɛnw minɛ kelen kelen a n'a ka cɛdenw ani douane baarakɛla minnu bɛ bureau pétrole kɔnɔna na fala ye u bɛɛ lajɛlen kɛlen don k'u ka dulokiw bɔ k'u da bi koyi ko yaasa min ye taji ka sɔrɔ komi ɲɛmaa fala ye ko ti fɔ ɲɛmaa kɔ o ale yɛrɛ bɛ su ni tile yɔrɔ an dɔw tɛ se ka taa so tuguni o la inspecteur général de douane Amadu Konate k'a fo sabula min ye Basira ye n'o ye colonel major Sira Male fala ye u ye maa min ta a bɛ s'a baara la wa a b'a kɛcogo dɔn anw yɛrɛ b'a fɔ k'a k'a cɛsiri musoya a ma foyi tiɲɛ a ye fala ye tɛlɛ dɔ tun bɛ yen a tɛlɛ in banna pewu bariki fala ye n bɛna kuma de f'i ye bi koyi kɛlɛ in bɛ daminɛ tuma min na maa caman ko ko Mali tɛ se nin kɛlɛ in kɔrɔ ko ni nin société ninnu bilara ɲɔgɔn na fala ye i k'i sigi ni diɲɛlatigɛ ko bɛɛ ye i b'a dɔn ko kongokaw fɛ yen n kan tɛ aw ka kongo Zaire ma dɛ Denis Sassou Nguesso bɛ se yɔrɔ min na bi Pascal Lissouba de tun ye président ye fala ye a nana de k'i ɲɛ tana kɛ sanubɔlaw ni pétrolebɔlaw ye k'olu ka jamana ka hakɛ u ma fila kɛ koyi u ye Sassou bila k'a gɛn ka bɔ yen pewu kobraw u ye fanga ta wa fo bi Sassou bɛ yen maa caman tun ɲɛna ko an ta in bɛna kɛ ten nka Ala barika la Asimi ninnu taara ni sariya sira ye kunun ko Mali ani bariki u bɛnna ko la kunun fala ye kunun ko ntɛnɛn k'u tɛgɛnɔ bila sɛbɛn na bariki sɔnna bi a sɔnna sini ko Mali ɲɛmaaw tun ye laɲini min kɛ min ye sanuko la k'u b'a taa o sira fɛ u ka sanubɔyɔrɔ min bɛ yen n'o ye Gungutu Lulu ye o ɲɛmaa minnu kun minɛlen don bɛnkan in kɔnɔna fala ye olu bɛna fiɲɛbɔda sɔrɔ ka t'u ka baara kɛ Mali yɛrɛ tun ye maa min bila yen n'o tun ye gestionnaire transitoire ye nin ma ka ale fana ka baara bɛna ban waliya in kabini o yɛrɛ ma kɛ fala ye a yera k'a fɔ ko bariki a ka sanu yɛlɛla koyi Torontokaw fɛ bourse la ye kɛmɛ sara la a taara a yɛrɛ sɔrɔ sabala nin waati in na min ye waati tɔw la a kun bɛ ka lingilan kan min ye bariki ye ko in y'a to sa u yɛrɛ ka ɲɛmaaba n'o o ye Marc Briceau ye fala ye e ko ale ma walan sɛbɛ wa kunungo Mahamadu Samake n'an b'a wele ko Sam Jɛma Estade malien o président ye ale ye wa min ye bariki maaba do fana nin waati in na a jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ bariki la ale ko bɛnkan min sɔrɔla a da ka di fan fila bɛɛ la Mali ye sɛbɛn minnu fɔ Mali ye laɲini minnu kɛ olu sɔnna o bɛɛ ma an ka taa kɛnɛ kan minisiri min bɛ sɔrɔ ko kunna an ka jamana kɔnɔ Aluseni Sanu ale ni dugukɔnɔko minisiri u ye min fɔ Radio Mali mɔgɔw ye sɛbɛn in tɛgɛnɔbila yɔrɔ la an ka jɛ ka o lamɛn n'u tun ye taji fɛn fɛn san pétrole fɛn fɛn san ka na société kɔnɔ exonération tun b'u bolo u tun tɛ droit foyi sara douane ye o la bi bi in na o exonération bi na san kɔnɔ exonération min tun bɛ di u ma o tun tɛ jɔ miliyari 25 fo miliyari 20 ou bien miliyari 25 la donc sisan a bɛ ko ni o miliyari 20 ni miliyari 25 bɛna sara sisan ka fara an ka budget recette kan tɔnɔ wɛrɛ jumɛn b'a la Mali bɛ n'i y'a jateminɛ barik bɛ miliyari 400 ou bien 440 kɔ de sɔrɔ tɔnɔ ye san o san Mali bɛ mun sɔrɔ o la o ye miliyari 80 de ye sisan
san o san n'o bɔra yen impôt dɔ bɛ n'a b'a fɔ a ma ko TAV la taxe ad valorem c'est-à-dire n'i ye sanu labɔ i kan ka taxe dɔw sara domaine la o taxe nin n'o y'a sɔrɔ i ka production bɛ hakɛ dɔ la taxe taux bɛ yɛlɛn en fonction de la production donc a bɛ fɔ la TAV est progressive aujourd'hui Barrick bɛna mun sara an ye san o san TAV la o ye milliard an ka kunnafoni an bi ani Barrick ye protocole dɔ signé protocole ni an y'an bolo bila min na an y'a fɔ bɛɛ kan ka fɛn min kɛ sabula gɛlɛya dɔ kun donna Mali ni Barrick cɛ o gɛlɛya sigikafɔw kɛra o sigikafɔw de kun cɛra ni protocole ni ye protocole ni bolonɔ bilalen kɔ a la an bɛɛ ye hakɛ dɔw ta ka fɔ an bɛ o timɛ ni a fɔlɔ ye mun ye fɔlɔ o ye protocole in kɔfɛ Mali ni Barrick u jɛna n'a ye bɛɛ bɛna baara kɛ yaasa mankan minnu tun bɛ sen na sariya ko minnu tun donna kɔrɔ tribunalataagaw ani gɛlɛya minnu tun bɛ douane ko ta sira fɛ ani impôt ni fɛn sira fɛ o ka bɛɛ bɛna fɛɛrɛ sigi sen kan baaraw kɛ min b'a to mankan minnu tun b'o kɔrɔ o mankanw ka ban mɛ n'a fɔra mankan ka ban o kɔrɔ k'a fɔ ko a bɛ ban ni kan dɔw de ye. Fala ye dɔgɔkun tɛmɛnen o tile ɲɛmaaw maa 4 olu y'u ka qualification kɛ Cour suprême na k'u yamaruya ka t'u ka baara ta kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye o tile ɲɛmaayaba bɛ maa min bolo nin waati na n'o ye magistrat docteur Modibo Sako ye ale ni maa 4 Fala ye u ka qualification kɔfɛ u ye baaraw daminɛ o tile kɔnɔna na okumu kɔnɔna na sa kunungo min ye premier ministre ye a ye o tile maakuraw bisimila ani o tile baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen premier ministre a y'a f'u ye jamana ɲɛmaaw kɛlen don ka dunko juguya ni yuruguyurugu bila minɛn min kɔnɔna na min ye Modibo Sako ye a y'a ka tɔndenw ani maa bɛ yen n'u bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ani biro kura maakura minnu donna a la a y'olu bɛɛ lajɛlen yira premier ministre la premier ministre bilasiralikan min d'u ma ko u y'a faamu baara kɛcogo ɲuman jamana bɛ se ka nafa sɔrɔ cogo min na u n'o k'u taala ye min ye o tile ye Fala ye ale ɲɛsinnen don fanga ka baarakɛdaw ma fanga ka baarakɛda minnu bɛ yen sa n'olu bɛ musaka bɛ di jamana musaka bɛ di olu ma k'olu sɛgɛsɛgɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la a fɔ minnu ma ko fonctionnaire ani faso ka cakɛda baarakɛyɔrɔ belebelebaw Fala ye dunko juguya ni yuruguyurugu a misɛnman n'a kumaba wa o tile de fana b'a ye fana k'a fɔ gouvernement maaw fanga jɛyɔrɔ bɛ maa minnu bolo Fala ye san o san u kan ka t'u ka sɔrɔw fɔ Cour suprême na n'u y'o fɔ ye o tile fana b'o ta k'o lajɛ k'o sanga n'u ye baara ta k'a lajɛ n'o y'a sɔrɔ u tɛ ka dunko juguya ni yuruguyurugu kɛ nin waati in na baara kun gɛlɛyara kosɛbɛ sabula o tile ta waati ni san cɛ maa min y'a baara fɔlɔ kɛ o ye magistrat Mumuni Gino ye Fala ye a ye degun sɔrɔ nka a y'i cɛsiri fo ka se ani tɔgɔ ka se ka sɛbɛnbaw bɔ bi maaw kɔni jigi bɛ docteur Modibo Sako ka Fala ye yaasa a ka se ka jigiyaw ma fa Mumuni y'a bila yɔrɔ min a ka se ka tɛmɛ o kan nin waati in na sangaw fɛ yen donita mobili dɔ Fala ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye minɛnw ye n'o ye jagominɛ mobili ye ale bɔra Burkinakaw fɛ yen tasuma wulila la nin kalo in tile 22 sangaw fɛ yen Fala ye tiɲɛni barika kɔni bonyana kosɛbɛ sabula ji de ɲinina ka dɛsɛ min ye sapeur pompiers fɛ yaasa u bɛ se ka nin ko in kunbɛn cogo min na a yira k'a fɔ ko jaja mobili in kɔnɔna Fala ye essence bidɔnw o tun bɛ minɛnw na koyi wa min ye sapeur pompiers ye ɛri caman de kɔfɛ sa u ka sɔrɔ ka tasuma in k'ale faga nka tiɲɛni kɔni a barika bonyana kosɛbɛ o de la a fɔra an ka dugudenw ye aw kana taji san ka taa mara aw kana taji bila yɔrɔ la taji tɛ se ka bila yɔrɔ min na bankasikaw fɛ yen Fala ye balo marali n'o ye ɲɔ ye ale nafa min bɛ a la bi o tɛ se ka fɔ f'a dan na min ye bankasi ye jiginɛw kɔni bɛ ka langoloya ɲɔkuraw olu ma se ka don fɔlɔ o dun y'a yira sa ka fɔ laada la olu bɛ ɲɔ marali min kɛ kalo ni kalo a ka fisa u ma koyi sabula o de bɛ yɛlɛma ka kɛ musaka ye waati gɛlɛnw mana na i b'i ɲɛsin i ka jiginɛ de ma nka jiginɛ bilama langolo don sabula taji tɛ ka sɔrɔ ka ɲɔkuraw tigɛ ka t'olu don a kɔnɔ
u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye dugudenw ye u caman kɔni sigilen don ka taji de kɔnɔ bi sigida caman ni baarakɛyɔrɔ caman na wa min ye jiginɛ yɛrɛ ye a yɛrɛ nafa mun bɛ a la bi guwaw yɛrɛ ma fɔlɔ waati mana gɛlɛya baloko mana gɛlɛya ko o ɲɔgɔnna de tɛ yen fɔlɔ wa u jiginɛ kelen ale jiginɛ don hanfala ye n'i ye sɛgɛn y'i sɔrɔ kɔnɔgan y'i sɔrɔ i bɛ bɔrɔ damadɔ ta kɔnɔ ka t'o feere sugu la ka n'i maa mago ɲɛ n'o ye walima ka taa falen dɔ fɛ i mago bɛ fɛn mun na wa min ye a jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ bi banka ale marabolo kɔnɔna na luluninkaw ko taare fala ye waati gɛlɛma ko kuma bɛ ka nɔgɔya dɔɔni dɔɔni Sikaso ni Luluni ni ɲɔgɔn cɛ kilomɛtiri 50 de bɛ fala ye duguden caman tun ye 5 don fiɲɛ na ka kɛ ni Bamajɔlen Jugawale Kabaw ka tɛmɛli ye jumajan tɛmɛnen nka bi alhamdulilayi armée ale ye wuli k'i jɔ koyi min ye faso wolomasiri tabaw ye k'u ka fo dugudenw ka fo min ye nin waati in na sa jasiran kɔni yɛlɛmana ka kɛ nisɔndiya ye luluninkaw ka su ni tile baaraw u y'olu daminɛ dɔgɔ sira ka jɔ wolomasiri tabaw bɛ su ani tile o kɛlen don ka kɛ basigiba y'u bolo k'u lafiya kosɛbɛ u bɛ se k'u ka baaraw kɛ cogo min duguden dɔw y'a yira sa k'a fɔ ko maa caman tun ye 5 don fiɲɛ na nka nin waati in na ala ni armée sababu olu yɛrɛ caman segira ka na lamini na fana jamanaden caman fana tun bɛ olu fana tun y'u ka baaraw bɛɛ jɔ nka bi ko maaw segira ka na dɔɔni dɔɔni min ye lafiya ye o bɛ se ka na dɔgɔkun tɛmɛnen n'o ye alamisa ye fala ye dɔgɔ sera ka jɔ dɔgɔ dun fana o nafa ka bon kosɛbɛ sabula dɔgɔkun olu ka dɔgɔ ye alamisa don ye u ka gari kɔnɔna na n'o o ye mobili jɔyɔrɔ ye bibi na maa caman nalen no ka na sigi o kɔnɔna na basigi ni lafiya la dugudenw y'a yira sa k'a fɔ k'u kɔni bɛ se k'a fɔ bi maa caman bɛ ka taa biye ta ka taa luluni yaasa ka se ka taa u ka nalafɛnw san ka t'u ka yiridenw san ka t'u ka baara wɛrɛw kɛ min ye basigi min nalen filɛ ni armée kɛlen don k'o kɔkɔma don kosɛbɛ u b'a fɛ u ka sinsin dɔ ka fara o kan hali maa minnu bɛ yen n'olu sigalen don k'a fɔ k'u bɛ siran u ka segili la k'a kelen kelen kɔni bɛ ka na dɔɔni dɔɔni ka bɔ dugu dafɛ duguw bɛɛ lajɛlen na luluni yɛrɛ bɛ min nɔfɛ bi fala ye u ka yɔrɔ minnu tiɲɛna olu ka se ka jɔ armée k'a to u kɔrɔla la ye yaasa u ka baaraw bɛ se ka kɛ ka ɲɛ cogo min na Tumutukaw fɛ yen ɲɔgɔndan dɔ tun bɛ yen yɔrɔkɔrɔw olu lamajamuni kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la kunnafonidilaw fɛ o ɲɔgɔndan in sa ale kɔni kurumo karili baaraw kɛra min ye ni lafiya yɔrɔ min bɛ yen n'a bɛ fɔ o ma ko Buktu pariki baara in sigira sen kan gouverneur fɛ min ye Tumutu monimabaw ye Tumutu laadalakɔrɔw k'olu sankɔrɔma ta arajoso ni webuw kan ale ni presse écrite la gouverneur ale de y'o baara kɛ n'o ye contrôleur principal de police Bakun Kante baara in ko a ɲɛna sabula jɔnjɔn a sera ka ta ka di maaw ma maa minnu fala ye n'olu ye sankɔrɔta baara kɛ ka ɲɛsin nin yɔrɔ kofɔlen ninnu ma a kɛra bɔlɔlɔ sira fɛ o a kɛra sɛbɛnni ye o a kɛra arajola kuma ye Kayikaw fɛ yen komini 7 donbolo kɛra olu ye minan na n'o ye saniya minanw ye u bɛ se k'u ka sigidaw la saniya cogo min Kulum komini bɛ o la Liberté Denbaya bɛ o la Same Jɔngɔma o bɛ o la Logo Sabu Sire Bafula bɛ ani Mayina nin kalo in tile 21 olu bɛɛ lajɛlen ye minanw sɔrɔ saniya minanw min ye katakataninw bɛ a la fala ye moto minnu bɛ se ka taa fan bɛɛ lajɛlen fɛ burɛtiw ni pɛliw aratow musaka bɛɛ lajɛlen bɔra jɛkulu yɔrɔ sa jɛkulu min n'o ye puruda ye ka tɛmɛ min ye minisiriso min sigilen don sigida la ka na yiriwali kuntalajan kunna baw a ye n'u fɛ sa u k'u jija dɛ u ka sigidaw u ka jɛ dɛ sabula minan a dir'u ma Kulukorokaw fɛ yen yaasa dɔ bɛ se ka bɔ cogo min na degun na ka ɲɛsin musolakaw ma o bɛ se ka ban cogo min u ye kan belebeleba 5nan min kɛ o ko ka fala ye o ko kun cɛla jumadon Kulukorokaw fɛ yen denmisɛnnin 200 ka bɔ Mali yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na npogotigininw kun ye 150 ye a la olu nana ka na dɔ fara u ka dɔnniyaw kan musow olu bɛ degun min sɔrɔ degun minnu bɛ se ka se cɛnimusoya hukumu kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye guwa kɔnɔnaw la ye o bɛ se ka lafaamuya o la cogo min n'u ye musojɛkulu ni denmisɛnnin jɛkulu minnu donna ka to nin baara in na sa dɛmɛ o bɔra ONIFAM ale yɔrɔ fala ye ni ala sɔnna a ma bi cour d'appel la san 2 kaso kɔfɛ min ye an balimakɛ an'an terikɛ ye n'o ye Muhamɛdi Yusuf Bacili ye ni bɛɛ lajɛlen b'a wele ko Arasa ale kan ka na cour d'appel la bi min ye Arasa ye bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ ko jɛmukan min b'ale bolo kɛrɛnkɛrɛnnenya a bɛ fɔ o ma grand dossier o bɛ tɛmɛ renouveau ale sanfɛ n'o ye Dramane Alu Kone ka yɔrɔ ye Arasbaci olu ka kumalasela don a bɛ fɔ o ma ko porte parole collectif pour la défense de la République Muhamɛdi Yusuf Bacili ni bɛɛ lajɛlen b'a wele ko Arasbaci bi kalo in tile 25 fala ye cour d'appel la k'a welelen don bɔgɔ jeninen kan nɔminɛli ye min ye o ye degun ni tanamadali ye ka ɲɛsin gouvernement ale sariya ko ma a n'a politiki baaraw ma an bɛ dugawu kɛ ala k'an tulo don kibaruya ɲuman na
an bɛ te fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka na ni kɔkan kibaruya dɔw ye. Jelema aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na. Somatra e ka kari, Somatra ne ka kari, Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita u ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma. Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ. Falai kɔkan kibaruyaw bɛ taa n'an ye wolofaw fɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye Felix Tshisekedi ye n'o ye Congo Zaire ɲɛmaa ye ale bisimilara kunungo lundi Basiru Jomayi Jakar Faye fɛ wolofaw olu fɛ yen jamanakuntigi fila ninnu kɔni y'u ka hakilinaw yira sa u ka bolodiɲɔgɔnma kɔnɔna jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ min ye Kinshasa ni Dakar ye k'olu ka bolodiɲɔgɔnma bɛna sinsin u ka kumaw ye tali kɛ min na sa o ye bɛn ni kelenya ni lakana ye yiriwali ani farafina ka kelenya u bɛɛ lajɛlen kɔni y'a yira sa ko farafina ka se ka hakilina di ɲɔgɔn ma ko baaraw ka se ka kɛ o hukumu kɔnɔna na k'o ka ɲi kosɛbɛ. Nigeria jamana ɲɛmaw y'a yira sa kunungo ko min ye olu ni États-Unis fala ye lakana ko k'u bɛna a sinsin ko foyi tɛ bi min bɛ se k'a fɔ ko kɛlen don ka kɛ wulikajɔ ye labɔngama na ka ɲɛsin kerecɛnnakaw ma k'olu ni Amérique jamana u ka bolodiɲɔgɔn ma k'a sinsinnen don. Guinée Bissau kalata min kɛra nin kalo in tile 23 min ye an balimakɛ n'o ye jamanakuntigi Umar Sisako Embalo a ko ko min ye kalata ye ko ale yɛrɛ kalata ko wa k'a bɛ se ka min fɔ ko la Guinée Bissau kɔnɔna fala ye ale ye jamanakuntigi fɔlɔ ye min sera ka taa tako filanan na ko nɔn tɛ ko bɛɛ lajɛlen dana tako kelen ma koyi kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka kɛ ka san 5 kɛ ka tila ka i kanbɔ san 5 wɛrɛ nɔfɛ ko kɔni ko o siɲɛ fɔlɔ ko ale de y'o kɛ ko bi k'a b'a dɔn k'a fɔ fɔnkɔɲɔgɔnkɔ bɛ yen fɛn caman bɛ yen ko mɛ ko ale ye maaw to yen u ka se ka taa kalata la u sago la o Guinée kelen kɔnɔna fala ye candidat min bɛ yen n'o ye cɛbɔ ye parti min bɛ yen n'o ye PRSR ye kɛrɛnkɛrɛnnenya n'o ye Tera Aranga ye ale y'a yira sa k'a fɔ k'u ka cɛbɔ Domingo Pereira Fernando Diaz de Costa ko o ye se sɔrɔ kalata in na han ko tako fɔlɔ yɛrɛ ko dimanche kalata in na fala ye ko ale ye se sɔrɔ koyi wa min ye commission électorale ye o ma dantigɛ fɔlɔ nka min ye kamalen ale bɔra k'a ka dantigɛli baaraw kɛ k'a yira sa k'a fɔ ko ale kɔni ye se sɔrɔ. Umar Sisako Embalo ko maa maa taara kalata la bɛɛ kan k'i hakili sigi kalata jaabi bɛ bɔ ka di maa minnu fɛ sa o ye jamana yɛrɛ kɛlen don k'i ka danaya da maa minnu kan olu bɛ se cogo min na ka se ka o baaraw kɛ k'olu sigi sen kelen kan nka bi k'a ye k'a fɔ ko maa bɛ bɔ i yɛrɛ ma ka taa fɛn dɔ kɛ sa ka jaabi di i yɛrɛ ma fala ye k'i yɛrɛ bila sagona kɔnɔ sagona minnu bɛ yen n'olu ni tiɲɛ tɛ kelen ye k'o ka gɛlɛn. Afrique du Sud kaw fɛ yen sɛgɛsɛgɛli dɔ kɔni wulila sa o bɛ ka ɲɛsin Donzeli Zuma ma ni ale ye jamanakuntigi kɔrɔ Jacob Zuma ale denmuso ye ko sabula a ye layidu ta denmisɛnnin sifin caman ye ani maa wɛrɛw bɛ yen n'o ye Botswanakaw ye ko a kɔni olu caman ta sa k'a b'u bila ka taga kɛrɛnkɛrɛnnenya la Irisilakaw fɛ yen maa minnu bɛ yen n'olu si bɛ san 20 na ka taa se san 39 ma k'olu caman bɛ yen bi baarako dɛsɛ bɛ olu la kalanko dɛsɛ bɛ u la u yɛrɛ kɔni bolo sa min ye Jacob Zuma denmuso in ye ale na se ka kɛ u ma sababu ɲuman ye nka min ye nin dɔw ye fala ye k'u taara u yɛrɛ sɔrɔ kɛlɛ la Ukraine dɛ u yɛrɛ dabali banna o. N'an bɔra yan an bɛ taa Faransikaw fɛ yen Faransi u ka sɔrɔdasiw ka mɔgɔ ta mobili dɔ o natɔ ka bɔ ci dɔ la fala ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la k'o ye accident kɛ ntɛnɛn tɛmɛnen min ye sɔrɔdasi kelen ye o tora a ko senfɛ sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen na ka se k'a dɔn waleya in ale nana cogo di. Israel kɔni kabini kari don olu y'a yira sa k'a fɔ ko Hezbollah ɲɛmaaba dɔ bɛ fala k'u y'o faa koyi o fara kɛrɛnkɛrɛnnenya la Gaza woroduguyan fan fɛ Beirut hukumu kɔnɔna na min ye Israɛliyenw ye u y'a yira sa k'a fɔ ko nin ko in k'olu tɛ se k'a fɔ ko olu nɔ don k'a bɛ se ka kɛ fana min ye Libankaw ye olu sen bɛ ko in na ko sabula a kɛra wulikajɔ senfɛ wulikajɔ min ni ɲɛ ma se ka dɔn a ko la hali bi kɛrɛnkɛrɛnnenya la u y'a yira sa k'a fɔ ko fo sɛgɛsɛgɛli o ka kɛ. UNICEF y'a yira sa ko ale ye bɛnkan kura sɔrɔ bɛnkan min bɛ tali kɛ sa banaw la bana minnu bɛ bi ni olu kɔni cɛ ka jugu kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la mun bɛ se denmisɛnninnakaw ma fo ka taa se denmisɛnnin ma miliyɔn 30 ma k'o kɔni bɛna
furaw sɔrɔ fura minnu bɛna na to u bɛ se ka o denmisɛnninw furakɛ min ye vaccin ye sa k'ale kɔni kan ka ta ka ɲɛsin denmisɛnninnakaw ma minnu bɛ bi olu bɛ se k'o sɔrɔ cogo min dolari wari miliyɔn 90 o de kan ka don a la san 5 ale kɔnɔna na fala ye e bɛ arasa dɔnkiliw dɔn wa i bɛ arasamaniw dɔn wa ko arasaw ka belebele dɔ y'i da dɛ a tɔgɔ ye ko Jimmy Cliff Jamaïque ka don a fatura k'a si to san 81 na maa min don a na kɛ ni bɔbu tɛ ko ale ɲɔgɔnna bɛ yen fiyewu Instagram ka sa k'a ka denbaya o de kɔni ye kibaruya in di sa k'a fɔ ko min ye dɔnkilidala in ye ko a fatura pneumonie ko o de kɔni kɛra a sata ye dɔnkilidala in k'a ye diɲɛ fan caman kurubo karaba ka se ka dɔnkili da min ye arasa dɔnkili i b'a dɔn kɔni k'a fɔ ko ye denmisɛnninw lakunu ni dɔnkili ye dɔnkili min don fana a ma ka di diɲɛ maa caman ye nka maa in a y'i seko ni damayira bɛɛ lajɛlen kɛ farafinna denmisɛnninw lakununi n'u bila baarali la nin bɛ dan sigi sɔgɔmada in na kibaruya la kibaruya min dira ma Falaye Keyita ne yɛrɛ fɛ n'Ala sɔnna a ma an na ɲɔgɔn sɔrɔ waati wɛrɛ Falaye Keyita Ala ka tile hɛrɛ cɛ Ala ka sababu ɲuman ye si ni kɛnɛyali labanko ɲuman Ala k'a d'a ma Ala k'an ka jamanaw bɛɛ lajɛlen kolo suma an ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kɛlɛ a y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kɛlɛ n'a ye kunnafoni sɔrɔ binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kan a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la nɛgɛjuru sira fɛ wari tɛ sara min na 80 00 11 20 walima 80 00 11 22 walima 98 17 16 36 75